Senatolanta bunagun kan diɲɛ kuru kara ɲɔgɔndanba Coupe du Monde Qatar bafɛngɔni fila sɔni a bɛ daminɛ kari nata don novembre kalo ni tile 20 san bafɛngɔni fila an bɛ taga Wagadugu. VOA lasigiden Kader Traoré kumana Cameroun cɛdenw kan minnu tɔgɔ dira degeli karamɔgɔ Rigobert Song fɛ. Cameroun senkɔrɔmadodoba dɔw ma sɔn. Kabi arabalon tɛmɛni Cameroun ka senatolontan degeli karamɔgɔ Rigobert Song ale a ka senatolontalaw sugandi minnu kɛn ka taa Cameroun jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde san 2022 natara Qatar jamana kɔnɔ. Nin jaraminɛ jara 26 ninnu cɛma Cameroun ka senatolontala ŋanaw bɛɛ bɛ i n'a fɔ Vincent Abouakar, Zambo Anguissa, Eric Massim Choupo-Moting, André Onana, Collins Faye, ana ɲɔgɔnna dɔw wɛrɛ. Ni lisi nin kɔnɔ senatolontala minnu bɛ Cameroun yɛrɛ jamana kɔnɔ n'an b'olu wele ko locaux olu ko damadamani fɛnɛ bɛ yen. Rigobert Song bɛ nin ɲɛfɔ an ye. Les joueurs locaux aussi qui sont félicités. C'était pas évident. Je pense qu'il y a beaucoup qui pouvaient avoir des doutes pensant qu'ils arriveraient pas. Mais nous sommes dans la continuité de ce que nous voulons faire, donner espoir à la jeunesse camerounaise aujourd'hui qui a choisi de faire ce métier. Wa Cameroun jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnyala minnu sigilen don Wagadugu olu bɛɛ ma jɛni nin senatolontala sugandini ninnu ye. Marius ye Camerounais min sigilen don Wagadugu kabi san damadamani ale ko surafɛndenmu ko dɔw bɛ sɔrɔ nin lisi nin kɔnɔ. On n'a pas respecté le niveau de la compétition. Ne ka hakilinatara anu yɛrɛ ma Coupe du Monde bato ni nin lisi nin ye sabula n'an y'a filɛ an b'a ye ko an bɛ se ka sɔsɔli kɛ a yɔrɔ bɛɛ la. An ka degeli karamɔgɔ bɛ i n'a fɔ maa kun sanni min ye u bɛ latigɛw de ta ka di ale ma. Senatolontala dɔw sugandira minnu jɔyɔrɔ tɛ Lion Indomptable Cameroun ka jaraminɛ jaraw ye o senfa ka se Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ yɔrɔ min na u bɛn'u ka degeliw dafa ka sɔrɔ ka taa Qatar la. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Halisa Cameroun cɛdenw ka ko la minnu bɛ Cameroun jɔyɔrɔ fa Qatar kɛnɛ kan. Nama Jara VOA lasigiden Dakar ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka labɛnw kan. Jules Tap VOA lasigiden Cameroun ale de ɲininkali kɛ Faransikan na. Waraw ka kapiteni n'o ye Vincent Abouakar ye a ye Cameroun drapeau lawuli tolantan kɛnɛ Omnisport la Yaoundé yanni teriya tolantan in ka daminɛ u ni Jamaïque jamana cɛ. O teriya tolantan in nfaya dira jamanakuntigi Paul Biya ka baarakɛɲɔgɔn dɔ de ma n'o ye ministre Samuel Mvondo Ayolo ye. O senfɛ Cameroun senatolantan ndege karamɔgɔ Rigobert Song y'a ka tolantana 26 minnu sugandi diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana la y'u ka lisi bɔ kɛnɛ kan. An ka Rigobert Song lamɛn. Dans le staff avons parcouru tous les ne ni jɔɲɔgɔn baarakɛlaw an tɛmɛna yɔrɔ bɛɛ la ka ɲini ka lajɛ min bɛ bɛn an bɛ min ɲini nga an b'a fɛ ka min kɛ o de ye an bɛ taa ni baara min kɛra ka kɔrɔ ka Cameroun sifinw lajigiya minnu ye nin baara in sugandi. Nous voulons faire donner espoir à la jeunesse. Cameroun tolantantɔn in kɔnɔ minnu sugandira diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana na mɔgɔ 24 bɛ tolantan kɛ kɔ kan ani 2 bɛ tolantan Cameroun jamana kɔnɔ n'an b'u wele joueurs locaux nga Cameroun faba la fo ɲɔgɔn ko kɛra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. L'absence de Ngando dérange. Ngulu seul ne peut rien. Ngande tabaliya ye mɔgɔ tɔɔrɔ. Ngulu kelen tɛ se ka foyi kɛ. N'an tun bɛ se ka Ngande wele tolantantɔ in kɔnɔ o bɛ ɲa tiɲɛ na. A ma jɛya ko kulun de bɛ Michael Gande nɔ na. Kɔfɛ tolantanna wɛrɛw bɛ yen an ye minnu sugandi n'an t'u dɔn fɔlɔ. Ni dege karamɔgɔ dalen b'a la ko Ngande nafa t'a la tun tolantantɔ in kɔnɔ kunkanko b'ale yɛrɛ de kan. Bari ale de ye ɲɛma ye. Tuma min ni Cameroun ka wara mɔgɔ 26 tɔgɔ fɔra dege karamɔgɔ Rigobert Song ma sɔn ka kuma a ye tolantanna minnu sugandi. An bɛ waati min Cameroun jamana kɔni ma sebaya foyi sɔrɔ a ka teriya tolantanw na. Cameroun ni Suisse, Serbie ani Brésil dun de bɛ kulu kelen kɔnɔ. Joseph Valéry Fosso ye kunnafoni dila ye farikolo ɲɛnajɛ kan. An ni Uzbekistan ye tolantan an bugura cɛlu 2 Kore ye cɛlu 1 don an na an ni minnu bɛna tolantan u mana kɛ cogo cogo yala an bɛna tolan sɔrɔ ka ɲa wa fɛɛrɛw ka kan ka ɲini an ka taa ɲɛ tuma min ni tolan bɛ an ka daga kɔnɔ i ma se ka fɛn kɛ i ni tolantan dɔgɔmaniw cɛ yala i bɛ se ka tɛmɛ i ni tolantannabaw mana bɛn wa yanni diɲɛ tolantanba in ka daminɛ Cameroun waraw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ wɛrɛ kɛ
Augustine Simon ye Cameroun jamana ka dege karamɔgɔ ɲɛma dankan ye. Le Panama, je pense le 18. Tolantan wɛrɛ bolodara ani Panama cɛ nin kalo tile 18 wala ne hakili la an bɛna waati sɔrɔ ka baara kɛ yɔrɔ dɔw kan. Pas de souci par rapport à ça. Nin diɲɛ tolantanba in Qatar jamana na bɛna kɛ Cameroun jamana siɲɛ seginnan de ye diɲɛ tolantanba kɛnɛ kan. Cameroun jamana sera quart de finale la diɲɛ tolantanba la Italie san 1990 1990. VOA Bamara tɔgɔ la Kader Traoré Wagadugu, Nama Jara Dakar, Jules Tap Cameroun ani Siaka Traoré.